Balimao Aninyokuma, très urgent et très incroyable. Bien lundi 7 novembre 2022, Amanye Teni militaire là. Awa Malion, anga ouli, anga président Assimi, anga sauvé, anga Mali révolution anga sauvé rapidement. Malion, nouvelle douman dobe folambo fofolo yana nga tanyefe. Comme Mali ni Burkina de bena faranyoka, o titiri folo yi. Mali ni Burkina Sorasu, Mali Sorasu, ani Burkina Sorasu, on de bena faranyoka, o Sorasu. Burkina Sorasu bise kana terrorisme kera Mali kono, Mali Sorasu betaka, Mali Sorasu ni Burkina Sorasu de bena faranyoka sanno, ka coalition ke ou bébé taka nyoka territoire ou sans fait, ou be échange d'informations ke ka nyoka deme, on appelle ça la France transnationale. Burkina Sorasu ani Mali Sorasu ol de bena faranyoka, ou be barak ke nyoka fait, ku teka ou di nyoka ma terrorisme bise ka kele ka banchoya mina. Ima e depuis Burkina président bora Mali la dron, européen be jatkera, Macron tesara ka chinogo, Malien nous de faina o yoro la ambe do ke Mali ye ambe do ke ala kana fenke Ibrahim capitaine Ibrahimina no ye Burkina président ala kana fenke Asimina ala kana fenke Guinée président na o jamana saba do be ku bulo di nyogoma bi awa bara da menena de Burkina Sorasu Mali Sorasu ou be ka fara nyogonga de kesisa on appelle ça la France transnationale ou bena coalition de créer force bado de créer mais ko France date do la Asimi ko Burkina président ma aga frère ka Francis Sorasu ganga bo Burkina anya information mi soro ko président Assimi yo fo ba metla ka do détail to la o information floyi et comme titre de do déjà moi France be ka plan jugu bina be Mali contre la France be ka plan jugu bina be Burkina contre la Mali on amena plan be dévoilage amena be dévoiler tout de suite abeba kalama bi vidéo inkalide je sais qu'il fait tard mais aya partager djebe ka soro Malion ko kumena coup d'état ke Burkina président na dami baga mogo ko kumana coup d'état ke Burkina président capitaine Traoré la alhamdoulillah ala ye Burkina bo sama wuro flanche mogo munu kume feka coup d'état ke ko togo yu mena metla ku photo fana ira awla mogo munu kume feka coup d'état ke Burkina président contre la ko yu mena depuis Togo ku chi ku blakata Burkina autorité mogo ma on va dire que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le maréchal Assimi, que Dieu bénisse le capitaine Ibrahim Traoré, que Dieu bénisse le colonel, le libérateur Mamadi Doumbia de la Guinée-Conakry. Maliens, awa tremblement de terre willa, Francis Woulembe, Burkina ni Mali ko kolube faranyonga, ku damana keleke, Francis ko teke djien kono. Francis Woulembe ka jode, koni ferema ke, ko ka Assimi genga bo fangala, ko ka Ibrahim genga bo fangala. Ko Francis mago bede satola fle Mali mbeka tien de fayna koy Mali ni Burkina de beki tege di nyoko ambe oro mina ko bi ku ka Sorasu de bena fara nyoko kan u ka frontière u bo sirve nyoko fe ni Assimi terroriste ou gain nous de la Burkina Mali be autorisation soro ka terroriste ou gain fo Burkina ima Mali avion fla be saba de tarafo Burkina o dongo ka ta terroriste ou bunte na mago be nyoko na ambe échange d'information ke mais président Assimi koko Francis date douala mogo si date douala Mali ni Burkina fla de bena djeka barake ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ si da tɛ do a la mɔgɔ si t'a fɔ an kan ka kɛ cogo min na an yɛrɛ de bɛ jɛ k'o baara bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ o yɔrɔ la ko tare an b'a fɔ o yɔrɔ la ko alhamdulilayi la libération de l'Afrique a déjà commencé Maliens an y'o information sɔrɔ u bɛ ka information dɔ bila Serge Daniel ye information dɔ fana bila tuguni ko Serge Daniel ye information dɔ bila ko terroristes bena menaka envahi ou beka mogo jatige ko terroristes be ni ka Mali nord be mena galon kuma de don de menace terroriste be ko général Gamou Bora ko tamaseki fenfen be dien serege nani bela ka bekana ku kana u ka jamana sauver ko tamaseki denshi kana do terroriste yala ko ne tamaseki mi wole kaka do terroriste yala kaka na songa do la on va dire bravo au général Gamou le général libérateur général Gamou que Dieu te bénisse que Dieu te donne longue vie anga général Gamou yo oroke ko Ganayen fana bora ko ka président ga fanga bla Gana président ko Ganayen deun bora ku be oro mina ko bi ku ko kutu ka président fait nana afugo ko Ganayen bora ka marche ba de ke kutu ka président fait bi ku ta fait chini kaka fanga bla Maliens anyo de fo ambe do de ka ala ka barka do Mali la ka fo président Assimi ngena Mali Francima ka aka ko dabla de awa Francima bara la ji jukoro. Le mouvement Victoire et Gouloir Kologani Gao a préparé mouvement Victoire et Gouloir Betara Maliens. Un mouvement ko Victoire et Gouloir Fama a meta Kologani jeudi 10 novembre 2022. Aywa, o jeudi clé yanangata Kologani
Taïrouba ka procès be Taïrouba ni Maliki Konate janfanti Maliki Konate journaliste kalabanti journaliste faso tila faso denjugu na bollembe na be Sénégal sisan non comme Maliki Konate oni Taïrouba ka procès be aya fo Maliki Konate la kaka bo Sénégal kana kani Taïrouba ka jugement anga faso de nyuma Taïrouba ko ni Maliki Konate ka jugement ko be ke jeudi kelena nan bora Maliki ka jugement kero la nan bora Taïrouba ka jugement kero la ambe taga ama fo Mali justice mo na ku kolosi faso de njugu kana tugu ulu goya mo ye anga boya be justice mo ka Idriss Koni popora kasira video la ametla ko video fana ira justice mo ye humiliation mi daka Touré anga boya bika anga boya ba Mali justice beka mais faso be niveau mina ame nyogon blasradi ko procureur Touré soit transmis de da Maliki Konate kam procureur Touré ambi fo ambeka molo di nyogon ma anga Mali sobe ambe ro na ko bi o nyana mais procureur Touré mun kera procureur Touré mun kera Idriss Koni pola amanya vraiment amanya de ni mun kera iga mun kera na kayambo fo agana puto ka mogo humilier c'est pas bon wala kana mogo humilier justice niveau la be façon kanu bo mogo la Idriss Koni po kashira video be metla ka kala ne rese bu tungara kashira ni Idriss Koni po e kashira e ka bo tungala ka ti façon la mogo do be na doro ko diffamation be ta humilier justice la ou ka dabla amay abe façon kanu bo mogo la en même pas oro kuna oyo ano taro mambo blay malien aywa ko mura mogo mi e témoignage ke mura a toga yere sebene flene nya togo ta sisan no ko cheni mu nettoyage ke mura ko nuhumba ama ngini Mali autorité mogo fait ou ya BFM TV mogo ye reportage mi ke mura nu ye galon tigɛ ka ndɔrɔ Mali surasiw la ko Mali surasiw bɛ ka taa civiliw faga malien den mun bɔra mura k'a fɔ ko Mali surasiw binna le kan k'a tɔgɔ de ko Nuhumba a bɛ bɔ mura de ayiwa an b'a ɲini Mali service de renseignement fɛ Modibo Kone a ye taa Nuhumba minɛ mura a kana ɲininka Bamakɔ kɔnɔ u ye wari de d'a ma dɛ Maliki Konate wari d'a ma u ye miliyɔn 200 ni miliyɔn 42 de di Maliki Konate ma a bɛ ka mɔgɔw san yɔrɔ bɛɛ la n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ mɔgɔ témoignage kɛ malien den fɛn bɔra ka kuma bamanankan na français ka média la ko Mali armée bɛ ka fagali kɛ a bɛɛ Maliki Konate de a bɛɛ ni sɔrɔ farasinya yira ɲɔgɔn na u ye galon dɔrɔn yɛrɛwolo mɔgɔw la yɛrɛwolo mɔgɔw ko olu ma autorisation di k'a fɔ ko Mali surasiw bɛ ka exaction kɛ donc yɛrɛwolo mɔgɔw y'u yɛrɛ ko an bɛ yɛrɛwolo mɔgɔw fo o yɔrɔ la donc malien an ka bolo di ɲɔgɔn ma Mali kura min bɛ ka jɔ k'a ɲɛfɔ président Assimi ɲɛna a kana sɔn ka baara kɛ ni mɔgɔ minnu ye Mali ci kunu président Assimi baara kɛ ni force changement ye an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini an ka dɔw bɛ président Assimi ye o t'an bali kan ta fingina mun man ɲi e ma an tɛ se ka président Assimi k'e perdi n'an ye perdi Afrique bɛ kasi président Assimi ne e perdira africain bɛɛ bɛ kasi ala kana to an k'i perdi an ɲɛ b'i la o bɛ k'i bila jiwoyo de fɛ o bɛ k'i da i bila namasa fara de fɛ an t'an sigi k'i tatɔla lajɛ on va sauver notre maréchal libérateur Assimi Goïta an t'i to juguw bolo diɲɛ kɔnɔ an bɛ kuma minnu fɔ a tɛ diya i tulo la mais mɔgɔ tɛ se ka kɛ e fɛ ka tɛmɛ anw kan a bila i kunna fana fanga mun bɛ c'est un pouvoir civilo militaire a kana kɛ sɔrɔsi fanga ye aw ni civiliw de jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a hakili to o yɔrɔ la maliyɛnw an ye titres fɔ an bɛna titres développer video daminɛ na an ko aw ma ko Mali ni Burukina bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw bɛna yɔrɔ kalan an bɛna yɔrɔ kalan ko Mali surasiw ani Burukina surasiw k'olu de bɛna jɛ ka yɔrɔ bɛɛ fɛngɛ en même temps aussi mena yɔrɔ kalan a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ ko une force spéciale transnationale a ye nin kuma lamɛn dɛ à l'issue de la courte visite d'amitié que le président du Burkina Faso capitaine Ibrahim Traoré a effectué le mercredi 2 octobre 2 novembre ou 2 octobre je ne sais pas 2 octobre à Bamako auprès de son homologue malien le colonel Assimi Goïta. Les deux pays ont convenu de renforcer leur coopération militaire. Cette volonté affichée des deux chefs d'État, plus qu'une nécessité, ne doit être un effet d'annonce. D'autant que le Mali et le Burkina partagent plus d'1 millier de frontières, sont affrontés aux mêmes défis sécuritaires à l'intérieur de leur territoire. Les mouvements terroristes qui y sévissent sont généralement les mêmes et commettent leurs sales besoins indistinctement au Mali et au Burkina Faso. Ce sont les mouvements terroristes en tant que tels. Il est
difficile, voire impossible pour un seul pays, un seul État d'y faire face militairement de façon efficace. Ce qui sous-entend les deux pays doivent au-delà créer une force spéciale transnationale de laquelle le Burkina Faso et le Mali vont fournir le même nombre de soldats et qui sera soumise à un commandement unique. Comme son nom l'indique, cette force spéciale interviendra pour pourchasser les terroristes où qu'ils soient, au Mali ou au Burkina Faso. Mali on kuma bana sexy barabla. Ou bana fara ɲɔgɔn kan de mɔgɔ dɔ bɛ choisi Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ Burkina sɔrɔsiw ni Mali sɔrɔsiw k'u coordonner ɲɔgɔn fɛ walasa baara in bɛ se ka ɲa. Voilà, le 2 novembre. Et Burkina président ka visite journaliste erreur kɛ dɛ ko 2 octobre, c'est le 2 novembre. Burkina président bɔra Mali la novembre kalo tile fila de dɛ. Voilà, octobre tɛ. Donc an ye mun sɛbɛnnen dɔ y'a sɛbɛn commentaire la. Donc ko Burkina ni Mali sɔrɔsiw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko ka baaraw daminɛ ɲɔgɔn fɛ. An y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ ka ba la, an ye kuma dɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna ko Faransi ka plan kura dɔ bɔlen bɛ bi. Mali contre la, an bɛ n'o sɛgɛrɛ fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ n'o ye bi. Maliyɛnw an ka wuli an ka président Assimi sauver, an ka duwawu duwa ye Ala ka fanga in ɲa bolo. Ayiwa Faransi kɛlen bɛ ka plan kura dɔ tracer dɛ. Maliens, soyons vigilants, restons derrière les autorités de la transition. Mais nous, Maliens, billet lundi 7 novembre 2022, mena boka Europe, mena Europe kala Maliens, anga je kala di ñongo fe. Faransi be ka plan mun tracé pour déstabiliser le Mali. Maliens aya la mede. Aya oro la mede. Nya oro seben ka a fenge aben kuya oro la. Seben fle mena kala awne ambela jelenga je kala me ñongo fe. Maliens aya la jede. La France, à défaut de pouvoir déstabiliser la transition malienne, active ces cellules dormantes. Nous ne sommes pas sans savoir que les autorités françaises actuelles n'ont pas toujours digéré d'audace du colonel, du maréchal Assimi et de son gouvernement à chasser l'ennemi déguisé en ami, qu'est la France. Du coup, ayant échoué sur le plan militaire, au plan de la communication classique et de l'intimidation, la France active de nos jours ces cellules dites dormantes au Mali. Je vais faire des révélations sur le plan machiavélique que la France a exécuté. Il s'agit de faire croire au peuple malien que la cherté de la vie ne concerne que le Mali et les faire révolter contre le président Assimi Goïta. Oyuka plan floyi, Fransika plan floyi mouye, comme Mali gɛlɛyara. Mali den jugu de bɛ sara Faransi bolo dɔw fana bɛ ka kɛ parce que o tɛ Mali fɛ u bɛ faso den jugu pousser u k'a fɔ ko Mali fɛn bɛɛ da gɛlɛyara bi ko Mali yɛrɛ ka gɛlɛ bi ka fini da ka gɛlɛ microbe da ka gɛlɛ hali n'i ko k'i b'i daji to ko bɛɛ da ka gɛlɛ Mali kɔnɔ bi pour que ka yira ko Assimi nana ko gɛlɛya yɛrɛ nana Mali kɔnɔ a bɛɛ ngalon kuma gɛlɛya bɛ Faransi a tɛ Mali kɔnɔ donc o manamanakanw kana pousser a ka bila a ka président contre la o ye kelen ye ko cette manière de calomnie ne marche pas. Faire croire, la France veut faire croire aux Maliens que la cherté de la vie ne concerne que le Mali et les faire révolter contre le président Assimi. Cette manière de calomnie ne marche pas, puisque les Maliens sont un peu partout dans le monde entier. Prenons le Gabon, un pays qui ne vit pas une situation exceptionnelle comme le Mali. Aujourd'hui, tout est cher au Gabon. Les prix ont augmenté partout en Afrique, en Europe et partout dans le monde entier. Cette cherté de la vie est donc mondiale et est partie due à l'effet de la montée de la devise des dollars. Pour preuve, de nos jours, $1 correspond à 700 francs CFA, voire 800 francs CFA dans certains pays. Chaque fois que le dollar monte, le monde entier sent l'augmentation inexpliquée à tous les prix, car les États-Unis ont opté pour le capitalisme. Ni dollar balancera avec j'ai prix ou quoi. Donc, Dieu le Mali kelinte. Maliens, accuser les forces armées maliennes et inventer la présence d'un groupe imaginaire dénommé Wagner. Ou ka plan flana e mounye, ka Wagner ko kuma fo ka journaliste da. Wala sa ka do Malien kungulu la. Ko Wagner be Mali kono, Wagner be moko fakala de kala. Wagner be, c'est-à-dire que Wagner be ka Mali ci, Wagner mayi, Wagner be taka tamashaku faga, beta flaw faga. Ou bon manamana kaun de fo. Ko accuser les forces, la France veut accuser
les forces armées maliennes aient inventé la présence d'un groupe fantôme imaginaire dénommé Wagner. Malien, puisqu'il est pathétique de vouloir ternir l'image d'une armée républicaine, une armée qui assure la sécurité de son peuple. De 1961 à nos jours, la France voudrait tenir son image à tout prix. La France voulait sauver son image à tout prix. Pour cela, elle met au travail ses médias propagande qui sont la RFI, France 24 et consort BFM TV. Donc, Maliens, si l'armée malienne voulait faire des génocides, certaines parties du Mali n'existeraient pas aujourd'hui, car l'armée malienne avait l'occasion et l'alibi de raser certaines localités, mais elle a opté pour l'unité et l'intégrité du Mali. Quand Mali sera fait quoi génocide que Malien contre là, donc qui ne se souvient pas de ce que la France a fait au Rwanda, en Algérie, qui est vraiment malhonnête de vouloir dire le contraire des dirigeants d'un pays sur la présence de genre de partenaires existants. Les autorités maliennes ont toujours démenti la présence d'un quelconque groupe inventé, groupe Wagner privé ou groupe privé des militaires russes sur le sol malien. Impliquer la religion pour déstabiliser le Mali. France bɛ fɛ ka na ni silamɛya kɛlɛw de walasa ka Mali déstabiliser o yɔrɔ France bɛ filɛ en yɔrɔ la. Si vous pensez que la sortie des derniers jours d'un soi-disant comité est un hasard, détrompez-vous parce qu'elle est loin d'être un hasard. Le Mali en tant majorité composée de musulmans, en s'attaquant à la religion musulmane, les musulmans répliqueront et la France pense profiter de cette situation pour semer les chaos au Mali. Cela ne marchera jamais. Mali on kuma bana sexy barabla. Ouye, ali tcheni mouye couraneta ka ala kira doya. A ben fransika plani. Ima tcheni tourna anta la tourna kata oromi. Ngota don fransida ataka dogowa anta don. Donc Malien o information ne dira ko nyefo au bela jelengena. Katla ka fotuguni ka dakantuguni Malien. Général Gamouye Tibla, Tamaseki Deme Dien Royoro, Kuka Boko ka Mali defa. Malien, amena kuma do fana fo Mali autorité de transition mo nyina, uko akilito o yoro la. E Moura, teni mutara kata anga armée témoignage ke Moura, na to ko nuhumba. Ama ngini Mali autorité mo fe, ukata nuhumba mine, uka ngininga. Malien dendo tseki to Mali kono, kata Mali sorosu la goshi, mo were ye, o tigi mata mine. Mali ki konate mana mine kanga shile ke kasola. Malien meno exemple boko bela jelengina au bela jelengina ko nyafo ay vidéo aya partager djembe kasro Malien ko nambeta ambc ka nyafo Mali autorité nyina c'est très urgent tcheni mon boraka témoignage que BFM TV là ko Mali surasu de be kataka civil fara atoko ko nuhumba ama ngini Mali surasi nyamoko fe ou kataka interpeller abe Moura na atoko ko nuhumba bien lundi 7 novembre 2022 Mali autorité président Assimi. Le ministre de la Défense de Kamara a voulu akataka mogo tera kuma français ou ka média ou la a tcheni to de ko nuhu a to de ko nuhumba abe Moura de akataka tcheni no fe aka nyininga war de diruma war de beka duma maliki konate beka war duma aka to interpeller wallahi namake na ya usigi Mali be chi a usigi lengena Malien et puis to ni pire encore ou ko ou bien quand tu surasu trompé parce que ou ba don surasi te politique donc ou bien quand tu don surasu kuna ko la liberté d'expression comme maison de la presse mo bora ka communiquer fantôme no ke ko non ko c'est la liberté d'expression c'est vous tungara maliki konate ne tara plainte do ko ne allé diffamer ka tarane ka ena Malien au don presse ma boko liberté d'expression bede mais pourtant c'est un journaliste qui a porté plainte contre moi. Allez fana o nywana si kelen ke aw maison de la presse mo be boka bo défend ça veut dire que aw te maliko kelela aw be yere ko keledla o de ko so surasu aw kadi aw nye billahi ala surasu aw kadi aw nye Assimi billahi ne segu tungara ani mal forte changement nambe sa am fere ka sa ante fe fenga e sorobi ala ba de kadi aw nye au fond de nous mais le fait que amba au contredit souvent au be diga ou là parce que surasi idéologie de ba kuna les idées militaires il faut les abandonner dès maintenant. On n'est pas dans un champ de bataille. Ni mon oui, mon colonel, oui, mon capitaine. En ce champ de bataille là, on peut politique de camp, on peut supporter. Naka komi main,
pour vous corriger, on fait des critiques constructives. Aw kana bi jugu ka piège kono jugu ka ta fo ou be ka critiquer ou be contour la ou be fe ko be zigizagi la zigizagi tede mali be to tiere ka mali to jankalunka na filla amba la clé aw be continuer aw amba ko aw ante menacer awma ayanga kuma ou la mais souvent aya rencontrer souvent ay baraka ni forte changement ni mbe sega ka na ma ke bilay fanga ni ngate ngatu yala aya la mali jugu de be ka fanga soro bi aw krefe bi et ça c'est très dangereux France be ka au Belin France be Côte d'Ivoire ino européen ba contour la CDAO ba contour la Ali capitaine Ibrahim Traoré nana Assimi voir Amérique sanction ke Burkina kan ko parce que Burkina président nana et Assimi voir o ba ira ko France kelente e contrôle de o ba ira ko tuwawu jamana nu ye e Assimi sorobi o ye muge karafira be jugani eta mais ala kana ike jugu sagoyi anga do biye mais Assimi chieni do kulukulu kono o ye chietige mais chieni ikle chiesulu kono o ye chiere anya u deme amba au deme toujours mais aw kana dili keni mogo koro nunu nye na ya ka banga kele tien ma ambetara na mbeta mbese katla ka fotuguni maliki konate bara mike bara jugu mike ma Ameriki kono ya malion mena prévu do bira awla bi Ameriki kono ya non un pays des droits de l'homme Ameriki kono mena yoro kala ayala je mena kala état par état affaire de BFM TV maliki konate et la liberté d'expression Taïrouba aux États-Unis les Américains quoi qu'il soit, le pays, soi-disant démocrate, respectueux de la liberté d'expression, n'ont pas hésité de voter une loi répressive du nom du Patriot Act 1 et 2. Au nom de cette loi, les Américains ont pourchassé Julian Assange, directeur et fondateur de Wikileaks. Je rappelle que Julian Assange a été à la base des dénonciations des crimes de guerre de l'armée américaine en Irak et ailleurs et partout dans le monde entier. Il a fait un travail de journalisme objectivement, mais jusqu'à ce qu'il tienne sa tête a été mis à prix par les autorités américaines qui veulent l'extrader aux États-Unis pour qu'il soit jugé et condamné à mort. Où est la morale quand le temple de la démocratie se passe des principes pour exécuter un seul homme? Malien, Américain ou cas journaliste de contrôle. Américain journaliste de non, anglais, je m'excuse. Américain est très bon, nationalité américaine, mais c'est en quelque part. Journaliste de Pora, quand Américain a sous terre, civil fera Irak. Américain a condamné à mort. Nema fili akumbe et Angleterre où il y a extradé Kana. Oui, exemple Kelenge. Président Assimi, il faut écouter les vrais patriotes. Kana bi faso den jugu ka fen kono awan bete Kelenge. Américain, ni journaliste bora ka foko Amérique sorasi exaction ke ni a borida obi mine qui exécuté. Américain Wulembe. Et puis au fond temene ko fait tourner. Bradley Manning, un soldat américain condamné à la prison à vie pour avoir dénoncé les crimes de guerre de l'armée américaine dans la prison de Abu Ghraib en Irak. Où est la morale? Américain yo ere ka sorasi de meneka don kasola. Sorasi bora ka foyoro mina. Américain yo ere ka sorasi meneka don kasola. Flek kasola. Prison à vie. Ni Américain sorasi la gauchi. Qui to Américain kono. Ko obeka kirimunke. Ko beka ninke. No yi mine obi don kasola. Mandela. Ou beta France beta do surasu kungolo la France beta don kungula parce que nous sommes les complexés intellectuels complexés beni ka frafi farabila ne ala na krache non liberté d'expression ou beta karabatindo do ou kana ku kanja qui wuli ki jo ko non ko c'est la liberté d'expression mais pourtant ateke olu yere ka dugulaw et journaliste e ka bo ka ake Amérique yake donc on te mena ko fe ka bala Edward Snowden, un lanceur d'alerte américain recherché par le gouvernement américain pour haute trahison. Ce dernier n'a eu la vie sauve que grâce à la protection de la Russie. Américain ou ka service mogodo kumbe non. C'est un bon donc journaliste du Edward Snowden a boradron ko Américain meka munke dien kono ka mai wallahi abulla kata irisu fe Américain mandat d'arrêt international Dakar billahi ne ala na krache Américain bora ou mandat d'arrêt international Dakar ni e ka exemple de ira aula mana kamunu manfe ka taga do aw kungolo la ko démocratie de arasbati be bode abetaka joliba TV mo sanctionner arasbati be ka kuma mun fo o manjuguni joliba TV ya ay justice ke jamana in konana akana mo do protéger ka mo do nyangi na ya ke fanga konana c'est pas juste na ya ke fanga sonana abe fanga bi ay sabali sorasu ay sabali fanga ye dona kode
fanga bi se ka bambi comme fanga bi se ka bashini ay sabali aw kana damateme wale ke akana mogodo protéger ko la kata mogo wala nyangi no ye les maliens benye yelela awa malien cité sinokola bli awa mogo cité bloco blé malikola mogo cité mogo nigo kibi tuna nye bilahi amanchuni amba aw fait mais sur la base de la vérité amba ou demain sur la base de la vérité anto demain galonka mogo munu be waringini na mogo munu be tangini na o mogo de be tugo ko tegere fola mais amba ou fait Amé Mali fait, amba sauvé, amé Mali sauvé, amanga révolution sauvé, mais jamais de la vie. Antan sigi, comme Mali ka chi, ko auka bi erreur konana, o teke an sigi lengena, fan chou. Mais anta o kele fanade, ma amba critiquer. Nan desera aoula, aman bolo fla courage ka oula dje. Mais ya blau kuna, force changement, ante ka au kele. Ambe ka ou sauvé di. Awante menacier auma. Parce que au digelembe mentalité militaire de là. Na ye moun fo, moko ka foko awo. Politicien be fera o maori là. Ima aw ni politicien kadi parce que na ye fen fo ubu daw sengoro ube swaka ko bema aw bolo sanno o de nyumanyi parce que aw digele mbod la na beta marafa ci yoro la ni commandant ye aka troupe wule ko ko be swama donc ni aw ye fen fo ni mo do yaw sosotoro automatiquement o yaw jugudi ante marafa ci yoro la ante champ de bataille la ambe politique kene de ka na mo mentalité bla na mata jiw yo fe aka fo mako punya mako de na mo mentalité bla na mali maklalo aka shibon tege kono anta okel ala kanato anga okele ma be fili badela amba soso bi amba soso shiri na fili amba fo pion awa shiri ngene seli ambe ka wire dresser de parce que auto politique donc abora marfachi de la awa fanga inte pouvoir militaire kele fana c'est un pouvoir civilo militaire ay baraka ni force de changement nye mesigaka abe mélanger muna abake Amérique après la deuxième guerre mondiale mogo ye France gouvernement kromi dana uya bemene ka befaka janfanti de ima ala jahanama daka arjana dawa muna alama fo kambe kelingi muna alama fo non anga karsatoi mogo munu yu shike san bidru san biworo ubeka jamana bisi o de beni jo awma ko aka yafama am an tubira ko lu tubira aw ni alache ni chogorba ko tubi o klisi be asimida billahi o klisi ta o shida aw ambo fo ngena anga akluto o yorola ka foko se ku tungara te benfe ne be benfe na be yafuma ay yafuma mais u tena faran kandi kamanga mali kurajo na be yafa mogo ma abise ka yafuma mais ka foko abe yafuma de ko kana farau ka tuguni u ya jamana chili mun ke ko ka kana faran ka tuguni o de tekene sigilingana ne kani ba fo ne desara me maku ndawo dorondi mais amba o fait mais wallahi ay sabali ambo conseil dawma anga ta nambe tambesi malion o temene ko fe ka bala tuguni et l'inversion totale des valeurs lorsqu'un Malien collabore dans le dénigrement de l'armée malienne, l'accusé de crimes de guerre, ce dernier est soutenu au nom de la liberté de la presse et du journalisme. BFM et Maliki Konaté ont mis sur le même pied d'égalité les terroristes et les forces armées maliennes qui plus est allé jusqu'à prouver par des allégations la présence du groupe Wagner au Mali, malgré les démentis du gouvernement malien. Maliki Konaté Tara Farouka, ka Mali armée Brouja, Maliki Konaté Tara Fara, Djougouka, Fransika, BFM TV la, ka Foko, Wagner be Mali Kono, ka signé Tougouni. Et maison de la presse, il m'a dit Boka Assimi, Ika Fanga. Ça dit quoi? Eh, tché, il m'a dit Mogola, Surasi Keka Sigi Fangala, ka Mogola Jenny, ni mana Kununa. Eh non, mon be ninga ne se kutu ngara farabi a ben ala na krache me angata ko nambe ta ambisi donc anya fo e oro temene ko fe ka bala amena kuma oro jumenka anya nya fo yana ali amerikiano niye galo noro ameriki la billahi betaji uyo fe oro temene ko fe ka bala anga arme nya mo ba e uye galo ndo tike kan anga surasula amena anga comment on appelle là amena oro fana boko ida aula mais yana ngoke comme modo kume fe ka coup d'état ke Burkina présent contre la capitaine Ibrahim Traoré ko kume fe ka coup d'état kala atigi photo flene malien ayo jomba photo boka ida aula ko sidoro fendo a photo flene a kume fe ka coup d'état de ke capitaine Ibrahim Traoré la ku togo ou kume fe ka coup d'état ke capitaine Ibrahim Traoré la ametla ko photo fana boko ida aula donc ayoro flene mena oro boka ida aula. Donc, Malien Burkinabé ou kou me fait ka coup d'état ke Burkina président na, moi me fait ka coup d'état ke ko capitaine Abdul Kader non et capitaine Sidoro a photo flène malien. Bien lundi 7 novembre 2022 a rebella de nga photo inaje. Voilà. Donc, koni chain de minana, coup d'état folo mi kira dami ba fait, aller de poraka et communiquer ke télévision sur la awa kuya mine Togo ka aller de Ross Kabore fana ka moubli bombarder ni avion yi. Donc
Le capitaine Sizore Ouedraogo est déproche aux arrêts pour complot de désertion et vol d'aéronefs. Le capitaine Sizore Abdulkader Ouedraogo, Hassan Salem Diallo et Didas Charles Ouedraogo en exil au Togo depuis la chute du président Paul-Henri Sanadogo Damiba ont été mis aux arrêts et remis aux autorités burkinabées il y a quelques jours. Selon une publication de l'agence d'information du Burkina Faso, AIB, c'est lundi 7 novembre. Selon les informations, une procédure militaire a été enclenchée à l'encontre des 3 pilotes burkinabés. Ils sont accusés de vol d'aéronefs, de désertion et de préparer un coup d'État contre les nouvelles autorités du Burkina Faso. Donc, Maliens, où pouvez faire un coup d'État de Burkina président Kouraïna? Assimi, il agrito hier là. Burkina présent, capitaine Ibrahim Traoré, il fera qui agrito hier là. Où pouvez faire un coup d'état de capitaine Ibrahim Traoré gang à Bofangala. Lors du coup d'état du capitaine Ibrahim Traoré en fin septembre, ses officiers avaient fait décoller un appareil pour mettre le président sortant, le lieutenant Paul Damida, à l'abri au Togo. Pour la suite, ils ne sont pas revenus au Burkina Faso, frappés depuis 6 ans par des attaques terroristes et par une grave crise sécuritaire. Rappelons que le capitaine Sidore Abdulkader Ouedraogo, qui a lu le 24 janvier la déclaration de la prise du pouvoir du colonel Damiba des mains du président Kabouri. Donc, à photo flânée, quand on fait un coup d'état que Burkina président Kourala, où il y a avion, Burkina avion d'Ota, capitaine Ibrahim Traoré ou sauvé au Fengali Munke, donc Oula kata capitaine Ibrahim Traoré kama ni Burkina ba kuma bo ka capitaine Ibrahim Traoré sauvé ni Chine kunya avion ta ka betaka Burkina télévision so bombardé ka beta capitaine Ibrahim Traoré bombardé sous l'ordre de la France. Français ni ne blaka ka taka bombardement ke RTB là. Donc à Boula à Taratogo Halibi Burkina ba aya aklito capitaine Ibrahim Traoré là de Malien aya aklito président Assimina de wallahi France matla ka plana Alibi. Ou bien coup d'état ou bien parce que le fait que Mali ni Burkina be ka jẹ ki tege di ɲɔgɔn ma France daté doit là awa président Assimi ko tuguni Burkina président ma ko ni Mali ni Burkina be jẹ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko France daté doit là awa France sɔrɔsi minnu bɛ Burkina ko k'olu fana gɛn ka bɔ yen dɛ Assimi kɛ n'o fɔ journaliste ye mun sɛbɛn yan yɔrɔ la an b'a dire bravo au président Assimi, que Dieu bénisse le Mali. Maliens, angata konambeta ambese. O tebene ko fe kabala, ou ye galon fana tige ka nora Mali armée fana la tuguni. Anga comment on appelle la dirpa nyamoroba, comment on appelle la dirpa nyamoroba au bola ka communiquer doké. Maliens, ou be ka galon don nora Mali surasu la, meno révélation ke bi lundi 7 novembre 2022. Ko Mali surasu ko lu desele me ko mena ka be nginga mine. Anga surasu ga et communique et diripa nyamogoba colonel Suleiman a bora ka kuma Malien aw ni anga jango kuma la men ɲɔgɔn fɛ u bɛ ka galon caman tigɛ dɛ Serge Daniel ana critiqueur ta u bɛ ka bɔ ka galon caman tigɛ si tɛ tiɲɛ donc Malien anga jɛ anga nga fɛngɛ diripa nyamogoba bɛ ka kuma ango la men ɲɔgɔn fɛ. Voilà, une initiative qui vise à apporter la bonne information aux populations. De cette conférence, il ressort que courant le mois d'octobre, les FAMA ont neutralisé une centaine de terroristes, détruit 7 bases et récupéré 60 engins roulants. Fousseni Tunkara nous fait le point. Les FAMA continuent de consolider les acquis opérationnels sur le terrain face à des terroristes en perte d'initiative. Propos introductifs du directeur général de la DIRPA face au confrère, le colonel Suleiman Dambélé apporte des informations de première main sur l'évolution des forces de défense et de sécurité sur le terrain. Les précisions du jour sont relatives aux activités menées courant le mois d'octobre. Au niveau du théâtre-centre de l'opération Maliko, les actions FAMA se sont résumées à la neutralisation, à la recherche, à l'exploitation des renseignements, à des actions d'opportunité, des patrouilles, des opérations à reporter, des missions de reconnaissance offensive appuyées ou non par des frappes aériennes. Donc ces actions ont concerné plusieurs secteurs. Les FAMA ont secouru ce mois également plus d'une dizaine d'enfants affamés et malades. Voilà. Ko démission do be no
kongo kumeni ku faga Mali surasu de taraka tout sauver ima ya anga dripa nyamoba bora ko fasa sur le colonel Suleiman Dambélé anga kuma to la mais à une opération dans le village de Baboué, région de Bajangara. Concernant l'opération de Guélédié, commentée de toutes sortes récemment sur les réseaux sociaux pour incriminer les femmes, la direction de la DIRPA apporte des éclaircissements. Sur la base des renseignements donnés que les femmes se sont transportées à Guélédié, qui était vraiment un refuge terroriste, et c'est dans le cadre d'une action aéroportée que les femmes ont essuyé une résistance farouche de la part de ces terroristes. Donc après de durs combats, il y a eu 15 terroristes qui ont été neutralisés sur place à Guélédié. Selon les informations qu'on a reçues sur les réseaux sociaux, ce n'est pas une cinquantaine d'ethnies, comme on le disait, une ethnie qui a été enlevée et assassinée. C'est 15 combattants qui ont été neutralisés sur place. Donc, dans la poursuite des renseignements, il y a un combattant qui a pu s'échapper et qui a été suivi à moto. Il est parti jusqu'au niveau d'une base. Donc, ça nous a permis aussi de découvrir qu'il y avait une autre base à côté. Voilà. Eh, Malion. Anga surasu ye terroriste nyamogo do de gen. Ayaka moto taka buli. Anga avion drone. Anya terroriste nyamogo sui. A bola dron kataka ja basi were bubulo. A bola kataka dron Mali surasu ya donko jako basi were bubulo. Donc armée tara kataka tasma da ukan orofana. Anga kuma duman to la metuguni. Et là-bas il y a eu des actions sur cette base et là-bas on a pu neutraliser 2 combattants avec c'était une base logistique avec une importante quantité de carburant qui ont été également détruits. Outre la localité de Guélédié, la situation sécuritaire de la région de Ménaka courant le mois d'octobre a fait couler beaucoup d'encre et de salive. Les femmes rayonnent à Ménaka. Les femmes font des patrouilles à Ménaka. Ne serait-ce qu'hier, les femmes ont rayonné à 40 km à la ronde autour de Ménaka. Pénas, hier tout près, on disait qu'il y a les terroristes qui ont pris d'assaut Ménaka. C'est faux. Voilà. Il m'a fait la désinformation. Francis da blau ka média au sanfé. Ko Ménaka mine na dé terroristes bena gao mine ou bena Ménaka mine anga armée nyamogo ba ayo kolosi désinformation na sur les réseaux sociaux. Anga surasi anga dirpa nyamogo colonel Suleiman de Boraka ayoroni fe mba ayoroni fe nga aw nanga jango la me nyogo fe. Des intox, femmes font des patrouilles à Ménaka. Voilà. Ne serait-ce qu'hier, les femmes ont rayonné à 40 km à la ronde autour de Ménaka. Pénas, hier tout près, on disait qu'il y a les terroristes qui ont pris d'assaut Ménaka. C'est faux. C'est des intox, c'est des tentatives de propagande, c'est des tentatives de déstabilisation des forces armées maliennes que vous, hommes de presse, vous devrez comprendre et en même temps faire savoir à la population que Ménaka n'est pas sous menace, Ménaka n'est pas sous embargo, encore moins Téchit ou Ansongo. Voilà. Les chiffres selon un tableau. Aère ni bela jele kuma mede. Comme Ménaka Mali surasu be Ménaka. Mali surasu be ka barake Ménaka. Ni ya français ka média la me be ka mogo jatige. A terroristes ye Ménaka fambeta ou ye Téchit mine. Le fait que il va le dimin kelembe français la bi mono sekerni fo onyana bi. Eh Malion. La zone des 3 frontières no ye Téchit sans chegi Mali surasu kunse katai. Asimi nale fanga la di. Mali ye terroristes bunte. Union européenne mogo nana, Takuba mogo nana, Barakan nana, Minisma nana, olu shima se ka terroristes ganga bo Téchit. Président Assimi ne nale, Mali surasu de wulila kata terroristes ganga bo Téchit. Terroristes façon ere de kuye Téchit ye, le fait que Mali sera koke, o ma daro soro Francis fait. Dongo do be galon tege, Ménaka minana, parce que Téchit be Ménaka ni gaworo nu fanfera ndela, à la zone de 3 frontières, point stratégique do de do. Terroristes be bo dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Terroristes be bo dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Terroristes be bo dugu ni ɲɔgɔn cɛ katigi da Ménaka ou be tugu da zone de Téchit la. Bi anga surasu wulila u ye Ménaka k'u sago ye. Bi anga surasu wulila
ka zone de 3 frontières mine avec kalo woro bobbi Mali surasu kelembe ko mine dongo don ou be terroriste la bo Burkina ou be terroriste la bo Niger mais c'est ça mas ala ye Burkina son président nyuma la ko Ibrahim Traoré oni Mali be ki je ki tege di mun ga nyonga France ja tigera ABA ye fana américain ko A plus B ou ka tribunal la ko français ou ka entreprise de ko lagar ko de be ka terroriste Daesh clan ko de wardi Daesh ma américain ngere sanction ta français ou ka société o ka o société clé tiriki présent ko société clé ko ni makoro me baraka la nyoko fe kale kangarda makoro nye mo malien o terroriste munu de ni américain ko français de ku deme Irak de o terroriste kele ne flè ou be ka tentative ke ko fuka Mali nord mine de po oro la Mali on kanga doko France de be ka Mali déstabiliser alhamdulillah bi Mali ni Burkina bolo be nyoko molo bi France desara ka sinogo makoronga sinogo tegera makoronyana koro kirigiri machien makoro mine faraganye makoro mine makorombe ka e fenga de tabi paracetamol de ta wala saka sinogo billahi Malion Mali ni Burkina keleme ka ni force mun glan ko mo si date do ala o keleme ka dabali banko ke to dugo be dabali bana o be fe al na me taka nyengene ka ngan sara ula hal na mandaji tu anga foko farasi ambe fe kandaji tu kolonfe ambe fe kandaji tu kleve asimi de ko Mali ni Burkina be barake ko me ko farasi date do ala capitaine Ibrahim Traoré ko OK o ya signé alhamdulillah wa barada mina depuis ambe rona ko bi Mali ni Burkina bolo be nyokambolo awo desele me kasino le fait que Mali était site miné terroriste là o ma be farasi ma dongo do be fausse information bla te site miné na Daesh be en fait Daesh be na ta yan fait Daesh do rede Daesh est farasi di américain ya ira de ne kuma kante de américain ye ou accusé kol de be ka Daesh gla o Daesh kele o le libi fangle be miné bi o be ka territoire de miné ou be pétrole ou chouin nous ya dugo miné ou bo sanu bo ko fere farasi ma ou be pétrole bo ko fere farasi ma farasi digele bo brigand vide là mais le Mali va rester et résister mais pour que Malika et révolution ngana ke jinikola amba dile président Assimi fait kana barakeni mogo munye Mali ti mogo mi fanga bugu jeni billahi imanga barakenoyi ni barakenoyi o koro ka foko baraka de be ki bla merci ki kuma inka mogo tasumata ka jogo wole kofe ko ka yere fa dugu jeni o mogo kele ibise ka yafama mais ni bi fanga bugu jo ni ya wole kana na ma to ci ka shibon teke kono o ma korobo jien oroshi ye mogo fara ye tuguni a tlola ja kuma de kadayi ate bo fili la foka jien wuli abe fo mogo morele ma ko tolo surun bamananga de do tolo surun koro mogo minye a tigi a dakadi mogo kuma la ka mogo kele ala kwa ya ye cheche la atese ka muso mara ya ye muso la atese ka che fara mara parce que abe fo mogo mo ma ko tolo surun surasu abo linde kangui parce que politicien bena Assimi nyogote Assimi be say no fait o de kali surasu kulo la ko bolo ka me champ de bataille de la na ma boni lingono billahi dallahi ambe woro minante tlongela blende awa ka vie de be danger la ante fait akamolu na malola amalola na bora fanga la bi ne se kutungara se kata malabi na bora fanga la amogo ba foko apala faras u ban be faka ame yere makana de la de akana ta an kulo do boche chile na de ame yere makana anta utoye agana ni mogo were yo ukanga fasochi ibe katara kati da kono kan kaya fadili sanogo fe fanga dian fo ibe ka be kasi surasu bolo ko ala parce que bolo kamé champ de bataille de la on be ka o segen quoi ima ina o critiquer trop abe tese ka sinogo parce que abe fede mogo ka o commentaire ke abe fede mogo ka dunu ni balata ka o fasada surasu o ma de liga jamana sijo on be ka o segen ima ina tara malla o sima ne reçoit sogali kele ne reçoit anga do ke sogali nyuma ngana de amba o fe anta o trai awa ben kale ala e ben kala krabi ante Mali janfa ni aw nye ka kuma aw kan ça veut dire que aw be ka sira do de ta mumay mais anta ujuguye aw ante tugo ko ka guitar ta ka fasada fo ka jien wulo teke amba la clé ambe ka la clé aw golongolo no de ambe ka marteau ta ka goshi ka la clé don pour que aw kana bi bafaji la anta o drone sinon juguya te on va dire que Dieu bénisse le Mali donc ambe ni oro bla oro la donc anga gripa mogo voilà on disait que il y a les terroristes qui ont pris d'assaut Menaka, c'est faux. C'est des intox, c'est des tentatives de propagande, c'est des tentatives de déstabilisation des forces armées maliennes que vous, hommes de presse, vous devrez comprendre et en même temps faire savoir à la population que Menaka n'est pas sous menace, Menaka n'est pas sous embargo, encore moins Téchit ou Ansongo. En termes de chiffres, selon un tableau dressé par la DIRPA,
Au compte du mois d'octobre, les FAMA ont neutralisé 133 terroristes, 7 bases détruites, 60... Voilà, Abela Djela, 7 bases détruites et 60 donc ou Abela Djela et non. Donc 6 barabla barabana peu Mali Abega daga sino. Alaka baraka do asimika fangaina. Yarabi yamalaka baraka do fangaina. Président Simi ambi fait ambi ko ambi soutenir sur la base de la vérité. Ma anteke inafo ni kumana non ni fanga critiquer ah non fanga njenga non président Simi ante do j'ai la blinde amboro j'ai la peu ka ni message tellement ka jesi président Simi ma anga do biye ala ka baraka do fanga ina biye lundi 7 novembre 2022 président Simi ambi fait ambe ala fana dili ala kana I janfa dusu do encore awanti telefona menani ye filla ambi la clé ka fina tuguni président Assimi ni filla il faut ka on de ka bo ka fo wala sa be clé kuma kelembe abe ko fo ante jeno ide ko dongo do non na yan critiquer aban déstabiliser awa o clé we atanga téléphone ata téléphone ana aya wala atanga mo reçoit ne ya ayo kanga mo reçoit fona chauffeur bon ante fait ka do logique la hala on va critiquer li mun ke makoromba ye o manda awni donc aye connexion créer on ti anga baraka ni fait mo munu nye faso ci aku den krafe mais sigaka ame malien beka ben o tien mais mo mi fa mo mi dugu wole ko fe dugu wole kana ifa dugu ci billahi tallahi imanga baraka no tibli ibise ka yafama ne ba deli ali président Simi niko kibe yafa malien bema hali munu ye waro chien ka bo ko fe kana mali kono ne to contrôle de mais ko wole o mo kala ngana fara e ka ko ka mali jotuguni o ye janfa de kana do la de o yanga conseil di awa jatege fefe bana wudi parce que no kara o betani ce pays là ante fo ka kede président Simi ima ibe ka e munga sanugula ante fo o de ka esro ande ki sauver di ante ki fengede sorasi ide mba kuna fana ko bla ante chande bataille là qu'on a mun fo ko oui mon commandant ante marfa ci gorla de o de be kala me ka o segen ima ina critique to be dimi ambe ka critique constructive de care awa yo de politique là de ni ba politique ke be critique ku mais critique mun be jamana fana ci ante jano fana ina fo maliki ko ante nta o ye faso ci o te démocratie o nyado karasi di ma munu yaw kanu baga wi na ye ko mi ke na be mani aw yirema na aw ma fo wallahi ala be jigi awna na ma fo koro anye aw janfa halala yere wolo na bi fe abe ki fe tie de ka na figi de be tuki kon galonka faso cila de be tuki kon galonka escoro de be tuki moko kon galonka escoro de be ka okula dia kuma ofanya ni tanyi naw ayre camarade do be ou yan trahi kati noro awla ka on critiquer amba be kalama parce que mu ya o sege mun kadi aw klula abe fo de ka fo dongodo al na ga soro tiete awante do logique kono ne halala de ne yere wolodi awane baw fe aw janfa ala kana do nganingela Assimi je t'aime très fort wallahi ala binya be nganingela mais billahi ni yemuna na mai ni ma fo o koronte tungara de halala de yere wolo de na bi fa be ki fe tien de ka mo langolo mo fu tanyini na o de be tuki ko ki fasada ika fem pe kain o de malichi o de ibeka bi o de atete bi te amboro que la clôture falla somi Foli 5 don 5 il est temps que système changer. Il faut accepter qu'il en bas fait. N'anima son moment en fort. Aya analyser. C'est pas pour vous chasser. Ce n'est pas des menaces. Ah non, ni une fois ou bien fragiliser, ou te fragiliser de. A te fragiliser de en bas fodi ka solution dauma. Solution est mounier, ay mo kokoro ntui. C'est tout. Ou ta farankande. Awa malien association ko la fait bébé créer ça. Abe mo kokoro ndede. Abe munu mali faga. Ou bien qu'on déguise sans s'agréber au dedo, ou bien qu'on déguise qu'à donner association ou des nous t'aurons nous bien qu'à bon au niveau du CNT et partout on vous surveille. Malien, n'a pas mouvement courant de créer trop en Canada doit la dé. Améoron n'a kobi. Force de changement de IBK gain. Force de changement de Oulakoka Franci gain. Force de changement de Bora le 14 janvier quand ça Assimi non fait. Assimi ni mogo miya yere fagaye ni ma doye ala fana be ko mogo were fana blaki janfa de ante fe ka bio kono ante fe namara ka ki ga fangala on t'aime très fort que Dieu te bénisse ala ka klignuma dambema